araba juye kalo tile 26 mankanba dɔ kɔni mɛnna Tombouctou fɛ. O mankan tun ye mugujugu pɛrɛntan dɔ ye mun wulila Mali sɔrɔdasiw ka tɛmɛ sira fɛ. Mobili mun yɛlɛla mugujugu pɛrɛntan kan o tun bɛ taa ni dumuni de yɔrɔ la min bɛ wele checkpoint Tawudeni sira kan. Mali sɔrɔdasiw de bɛ kɔlɔsili kɛ o yɔrɔ la. Nin ko kɛra Abaraju n'o ye Tombouctou kin belebele dɔ ye. Seereyaw y'a yira k'a fɔ ko sɔrɔdasiw maa 2 bɔnɛna u ni la ani ka maa 3 jogi. Nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Tombouctou dugu kɔnɔna la dugujukɔrɔ mugujugu pɛrɛntan ka wuli Mali sɔrɔdasiw ka tɛmɛ sira fɛ. Nin waleya ye maa caman kamana gan jango sigida mɔgɔw ko nin kɛra yɔrɔ min na. Mugujugu pɛrɛntan wulila yɔrɔ min na nin arabadɔnya in na o kɔni ye jamama yɔrɔ de. Sani nin wale cɛjugu in ka kɛ Mali sɔrɔdasiw dɔ bɔnɛna a ni la Gosi dugu kɔnɔ. O dugu prefet kun ye sɛbɛn bɔ min bɛ taa ni ka segi sira fɛ ani baji kan ko olu lajɔ fɔlɔ fitiri tɛmɛnen kɔ fo ka taa sɔgɔmada joona la. Nga o sariya min sigira o bɔra ma. Ni Aluseni Alhaji ka laseli ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou.